أعوذ بالله من الشيطان لعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة في دين الله تعالى فالحمد لله silamɛw ala folen kɔ ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn an bɛ kisi ni nɛɛma ɲini ala fɛ a k'o kɛ dafɛnw la sɔn hɛrɛma kan min ye muhamadu ye sallallahu ta'ala alayhi wa sallam a n'a somɔgɔ sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw yanni ani mɔgɔ ɲuman minnu tugura ala kira la ni baara ɲuman kɛli ye an bi sɔli u kan n'an bɔra yen nin kɛnɛ in kan an bɛ foli ɲɛsin an ka kayidu ma n'o ye aseyidi sherifu usumani madani ayidara k'a koɲuman dɔn ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ n'an bɔra yen an lamɛnbaga bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mali kɔnɔ ani mali kɔfɛ an bɛ bɛɛ don kiramantonya na k'aw fo kɛrɛnkɛrɛnya na arajo minnu bɛ kasɛtiw tɛmɛ mali kɔnɔ ani mali kɔfɛla la ani ɛntɛrinɛti réseaux sociaux sanfɛ an ka foli bɛ bɛɛ ye ani an ka dugawu o kɔ n'an bɔra yen an bɛ tila k'aw fo nin sanga ye aw minnu sɔrɔ a ɲɛna yan dakuruɲɛ fila min bɛna kɛ k'o lamɛn k'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ nin sigi kosɔn an bɛ min fɛ diɲɛ hɛrɛ la ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ siran tɔɔrɔ min ye diɲɛ ani lahara ala ka don an n'o bɛɛ lajɛlen cɛ sɔli ala rasulu n badenw n'an bɔra yen bi ni ala sɔnna ka bɛn arabadon ma nasara kalo tile 30 san kalo wɔɔrɔnan san 2021 an bɛ mali jamana kɔnɔ an bɛ joyila mara kɔnɔna na a dugu yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye joyila yɛrɛ ye sukura ɛsi n'o ye joyila kɔrɔnfɛla ye an bɛ an yɛrɛ ka denbaya kɔnɔ yan aa n'i ko baninkɔ a faaba ye joyila ye an filɛ joyila an bɛ joyila kalansoba min bɛ yen ko jimi sila an b'o kɛrɛfɛ cɔyi walima école opam 2 kɛrɛfɛ ka bɛn ala kira ka hijira san 1442 ma ka bɛn sunkalo a tɔgɔ seri fulancɛ kalo o tile 19 ka bɛn o ma an ka bi sigi ye mun ye an balimamuso a n'an ba tɔgɔma n'o ye ba hawa sidibe ka bɔ duguninkɔrɔ falakungo ngolobugu komini na o kun nana an fɛ yan joyila ani bamako ni ala sɔnna o bɛna sira ɲini ka bɔ an fɛ yan sini le premier awa septième mois l'année 2021 ka taa duguninkɔrɔ falakungo commune de ngolobugu toujours cercle de joyila. Ale kun nana an fɛ yan. An bɛ Ala fo ka Ala koɲuman dɔn. An balimakɛ n'o ye Mamadu Sidibe Duguninkɔrɔ, ale furumuso don. An bɛnnakaw de ye Duguninkɔrɔkaw ye. Duguninkɔrɔ fan bɛɛ, k'a daminɛ n'a diyara i ye Falakungo ka na Duguninkɔrɔ dugu kɔnɔ, ka taa Duguninkɔrɔ Sokuranin la, ka taa Duguninkɔrɔ Ginimdennin la n'o ye Mɔrila ye, ka taa Duguninkɔrɔ bɔda la ani buguda kun fɛn o fɛn bɛ yen, a bɛɛ ye an bɛnna ye. Wa mɔgɔ o mɔgɔ b'a kɔnɔ, a bɛɛ ye an bɛnkɛw n'an bɛnbaw ye, a bɛɛ. Sabu an bɛnkɛw n'olu banna, bɛnkɛ den yɛrɛ de bɛ k'i bɛnkɛ ye, parce que n'i fa banna, i kɔrɔkɛ de y'i fa place ye. N'i ba fatura, i ba balimaw de y'i baw ye. Ɔ o tuma an bɛnkɛ caman taara, nka a ma ban. Ɔ o tuma an balimakɛ n'o ye Mamadu ye, ayiwa, ale furumuso don. A y'a bila ka na an fɛ yan. A lasirilen nana an fɛ yan, n'o y'a garisɛgɛtigi ye. An ye an seko kɛ. Adamaden b'i ka plan de tigɛ, Ala b'a k'a ta ye. Tuma min n'u ye peseliw kɛ, lahala minnu fɔra, o sirannen, o y'u jigi kɛ Ala ye ka ci fɔ n ye. Fana n bɔra n'a ye Joyila yan ka taa n'a ye Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la, ka taa dɔgɔtɔrɔso la, échographie minnu kan ka kɛ, radiographie minnu kan ka kɛ, ani jolita minnu kan ka kɛ, ani ko minnu kan ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn mun bɛ yen, an kan ka min kɛ k'olu dɔn, k'olu kɛ. Ala sɔnna, an y'olu kɛ. An bɔra Bamakɔ ka na Joyila yan, a ye sanga jan kɛ yan. O tuma sanga kɛlen, komi banikɔ baaraw ka ca, ayiwa, baarakɛyɔrɔ de don, donc o tuma an fɛ a ko ma nɔgɔ kosɛbɛ. An y'a lasegin ka taa so ni waati surunyana a ka na. Wagati fana surunyanen, a nana. Ala sɔnna, an bɛ Ala fo ka Ala barikada. Anw ka jɔrɔ fɛn o fɛn na, Ala ma sɔn anw ɲɛ ka da a si kan. Se de bɛ Ala ye, wa ni min ye Ala diya, a b'o kɛ. Sunkalo tile 26, sunkalo tile 26, ka bɛn mɛ kalo tile 8 ma, tubabukalo mɛ kalo tile 8, o bɛnna ale ka bangeni don ma. Ni Ala sɔnna, den kɛra cɛ ye ka bɛn sunkalo tile 26 ma. O kɔrɔ ye tile 27 sufɛla, o ye su in na bi bange kɛra. Ɔ ni dun ye mɛ kalo tile 8 fɔ, a bɛ ne yɛrɛ miiri jigin koba dɔ la. N yɛrɛ woloba, n'o ye i tɔgɔma Awa Sidibe, ka bɔ Duguninkɔrɔ ka furu Sirakɔrɔ jɛda la, o fatura mɛ kalo tile 8 san 2006 la, ka si to san 47, 48 hakɛ la. Ɔ o mɛ kalo tile 8 kelen, ni Awa Sidibe dɔ nana i fɛ yen, min fana garisɛgɛtigi don, min fana ka tin wulila ka bɛn n'o mɛ kalo tile 8 ye, e yɛrɛ dun ba tɔgɔ ye Hawa Sidibe, o fana jiginnen kɔfɛ tile 3, o de fatura ka bɛn mɛ kalo tile 8 ma, a bɛ adamaden ni sɛgɛn kosɛbɛ. O de la sanga kɛra n yɛrɛ bɛ mɔgɔw cɛla, n t'a dɔn n bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la. A fɔra ko Bawa jiginna k'a y'a yɛrɛ sɔrɔ k'an to ziyarakɛyɔrɔ de la, n'o ye Bawa a tɔgɔma ka ziyarakɛyɔrɔ ye Sirakɔrɔ jɛda la. Ala ye n seere, a y'a sɔrɔ n sigilen don, n wulila ka n pan ka dɔnkili da ka Ala fo, parce que n kun bɛ bana dɔ de kɔnɔ, bana min ka bon kosɛbɛ. Ne ba de tora muso kɛlɛ la, a tɔgɔ ye Hawa, a jamu ye Sidibe, a bɔra Duguninkɔrɔ. Nin fana ye musoden ye min bɔra Duguninkɔrɔ ka na, min tɔgɔ ye Hawa, min jamu ye Sidibe, min n'an bɛ jiginni de la. Aa ayiwa, Awa dɔ in fatu don, o fana ka tigi ka wuli o don, a bɛ ni sɛgɛn dɔɔnin. Mais n yɛrɛ t'a dɔn n bɛ nin fɔ jɔnni ɲɛna. Mais Ala sɔnna, komi ni hɛrɛ yɛrɛ, n'i ye tɔɔrɔ jigiya n'i yɛrɛ ye, ni Ala ye hɛrɛ k'i ye. I b'i yɛrɛ waaju ni kuma ɲuman ye. O de la n y'a fɔ nin kasɛti in na ani nin dakuru in kɔnɔ, a ka dɔn ko niw de kun sɛgɛnnen don, mais foyi tɛ fɔ Ala wa, Ala dɔrɔn de bɛ yen wa, o de kan ka fo k'o barika da. Ala fana sɔnna, ale y'a yɛrɛ sɔrɔ, den kɛra cɛ ye, k'a ye baasi tɛ ba la, baasi foyi tɛ den la. An ye Ala fo, an nisɔndiyara. Mais kabako min kɛra o la sisan, ale bi bange don min nin den in na, o don kelen ne bɔra ziyarakɛyɔrɔ la Sirakɔrɔ jɛda la ka na baw bugu la waajuli dɔ la, banni dɔ waajuli la. O banni kɛyɔrɔ la, bana de ye ne dɛsɛ ye ka bɛn ni ale bange don ye. N nana Joyila ka bɛn ni fitiri ɲɛkɔrɔla ye. Mobili tilala ka tiɲɛ, an donna Joyila, an y'an débrouiller ka mobili yɛrɛ jɔ Joyila donda la, ka moto ɲini ka na so. Dɔgɔtɔrɔw nana lajɛ yan ka na pikiriw ni fɛnw kɛ. Donbasiw waajuli kan ka kɛ ekɔliso tɛrɛnba kɔnɔ yan, jama sigin bɛ ka ne kɔnɔ yen. N tilala ka labɛn kun ka taa yen, miniti 15 n dɛsɛra waajuli la yen. O bɛnna ni ale fana jigin don kelen ye. Hakili bɛ min yira sisan, est-ce que n bɛ ka siran gɛlɛya min ye, n taara k'a dan? Ayi. Ɔ, babaw kɔni ka fatuli ma kɛ bilen wa, den ka fatuli ma kɛ. Mais est ce que nin tɛ ne yɛrɛ taatɔ ye? Ni bɛ nin bɛɛ fɔ mɔgɔ ye, ni tɔɔrɔ bonyana adamaden kan, jango a don yɛrɛ ye don fasugu dɔ ye, ko baw b'a kɔnɔ kosɛbɛ. Ka tila k'a ye fana, n yɛrɛ fa kɔrɔkɛ, n'o o de kun ye Adama Kangile Sangare, an ka mawuluduw n'an ka wajuliw la, ale de bɛ kuma minɛ an ka kɛnɛ bɛɛ kan ka kuma. O fatura don dɔ samedi donya fɛ ka bɛn le 3 ma, voilà, le 3 avril, je crois que, donc 2021. An y'a su le 4, mais o le 3 in, o bɛnna samedi de ma ka bɛn safo waati ma. Foyi kun t'ale la kɛnɛjala kan. Bon, maintenant, n'o fatura samedi, ɔ, samedi dɔ nana tugu o la, o ma jama kosɛbɛ, o ka tile 40 ma se, samedi dɔ kun bɔra. Awa dɔ bɛ n fɛ yen, n kɔnɔ kan bɛ min ko la, k'o ka tin wulila, k'o jiginna, baasi tɛ awa la, baasi tɛ den la. Ɔ, e yɛrɛ min ye ko bɛɛ lajɛlen ye kalifa bɛ e min na, ni kow bɛ e tɛgɛ kɔnɔ, nin ye yɛrɛ cilen ka da fo k'i dɛsɛ wajuli la kabala kan da. N ma deli ka dɛsɛ wajuli la diɲɛ bana si fɛ ni nin tɛ. Nka n bi Ala fo ka Ala barika da, ka Ala koɲuman dɔn. Ba awa balolen b'an bolo ni Ala sɔnna, den balolen b'an bolo ni Ala sɔnna, wa ne yɛrɛ balolen bɛ kan ka kuma ni Ala sɔnna. Foyi de tɛ se k'o kɛ fo Ala. O la, Ala ko ko a ye n ka nɛɛma barika da, n bɛ nɛɛma cɛya. Mais mɔgɔ o mɔgɔ ma Ala barika da, Ala t'i fɛ. Kafiriya yɛrɛ de, o de ye waleɲumandɔnbaliya ye. Ala ye nɛɛma min kɛ dɔrɔn, k'a fɔ Ala ni ce, Ala b'o de fɛ a ka jɔn na. Ala ye ɲumanya kɛ, i ni ce. Bon, nin ye jama wajuli ɲumanya ye ka Ala fo. Mais ne yɛrɛ ye min fɔ Ala ye, Ala b'o dɔn walahi. O tuma bi lafiyaw kɛra ni Ala sɔnna fana. Jiginni kɔfɛ, le 8 mai, le 19 mai, ni Ala sɔnna, an ye den tɔgɔ wele ni faw ka jɛn ye, ni balimasiraw ka jɛn ye, ni an bɛnnakaw ka jɛn ye. O fana ko o y'a kanu de ye ko ka den tɔgɔ da ne la, n'o ye Ali Sangare tɔgɔma ye. N ko baasi t'a la. Nka n'u kun ye a to ne bolo ko ne k'a kɛ sago ye, aa, ne tun b'a kɛ dɔwɛrɛ ye, parce que mɔgɔba t'a fɔ a ye den tɔgɔ da ne la, mɔgɔba t'a fɔ a ye nin kɛ ne ye. N'i ye min kɛ mɔgɔba ye, a b'o de di maa wɛrɛ ma. Ɔ, nka olu yɛrɛ de y'a kanu ko k'a tɔgɔ da ne la. N ko ɔhɔ, n sɔnna. N fana y'a ɲɛfɔ garibuw ɲɛna o don. An ye an seko kɛ. Den ka sarakati minnu kan ka bɔ an fɛ, an y'o minnu dɔn n'an ka dɔnni fitinin ye, an y'olu kɛ an seko la. Le 19 mai, ni Ala sɔnna, an ye den tɔgɔ wele k'a tɔgɔ da Ali Badara Siribe, Ali Sangare tɔgɔma don. Bon, o tuma nin bɛɛ ye Ala fo ko ye, nin bɛɛ ye Ala barikada ko ye, nin bɛɛ ye Ala waleɲuman dɔ ye. O kɛra min kɛ, Ala sɔnna, waatiw bɛ ka taa ka taa, lafiya bɛ ka kɛ, den yɛrɛ bɛ ka bɔ a yɛrɛ la, lafiya bɛ yen. An bɛ Ala fo, tɔɔrɔ foyi de t'an fasi la. Hali n'a y'a sɔrɔla diɲɛ nafolo walima diɲɛ garisɛgɛ, an b'o min ɲini sen ni bolo la, ani pɔsi kɔnɔtaw dɔgɔyara ni ka kɛnɛ, Ala kan ka fo o la. Ɔ, samiyɛ donna. Kabi samiyɛ don waati yɛrɛ, an y'a kanu a ka taa yɛrɛ. Ala ni baarakɛ dugu don ani baarakɛ yɔrɔ don o kosɔn. Ɔ, nka Ala bi ko min na, a b'a ko cogo la. An ka kow bɛ Ala bolo quoi. N ye nin fɔ a ye siɲɛ caman. Mɔgɔ o mɔgɔ ka baara ye Ala weleli ye i ka ko la, ni Ala y'a kɛ cogo min, i ka hɛrɛ b'o de la, a mana kɛ ko o ko ye. Donc o tuma, Madu y'a ɲɛsin a balima de ma, wa a ɲɛsin yɔrɔ ɲɛna, wa Ala fana sɔnna. An yɛrɛ y'an ɲɛsin Ala ma, Ala tilala k'a kɔfilɛ an na, k'a dɔn ko an y'a ka jɔn jurumutɔ ye, k'an tɛgɛ fila minɛ. Foyi tɛ yen Ala foli kɔ. Adamaden yɛrɛ de ye i yɛrɛ ye. Ɔ, nin ye kunnafoni ye min bɛ sen na. Ale kan ka taa sini. Yan'o cɛ, an y'a sigi ka geribu dama dama sigi, dakuruɲɛ fila, n b'o fɔ a ye a ka taa n'o ye. Nka yan'o dakuruɲɛ fila cɛ, a k'a dɔn n ye dugawu k'a ye, o ma k'a ye, o dugawu b'a ye. Wa n bɛ kelen fɔ ale ye, a k'o bila a kunkolo la. A nana n fɛ yan, ka taa n fɛ Bamakɔ, ka na n fɛ Joyila. An ka sigi in bɛɛ kɛ k'a ban, miniti den kelen tɛ yen ko n delila ka dimi a kɔrɔ siɲɛ kelen. O ma kɛ fiyewu. A k'o dɔn quoi. O tuma, o la, hali ni m'a fɔ n ko dugawu bɛ yen, o yɛrɛ ye dugawu yɛrɛ ye, parce que mɔgɔba kɛrɛfɛ gɛrɛ ka gɛlɛ, o gɛlɛya da ye. N'o kɛ kɛra, bilahi, n da tɛ so yɛrɛ ma yɛrɛ, n bɛ tɛmɛ, parce que anw t'a fɔ mɔgɔ y'an tɔɔrɔ. Nka ni min m'an tɔɔrɔ, an b'o fɔ. Ni min y'an tɔɔrɔ yɛrɛ, an bɛ pan o kunna. Donc o tuma, i ka nisɔndiya yɔrɔ ye min ye, ko i nana nin sangaba in bɛɛ kɛ karamɔgɔ fɛ yen, miniti kelen a ma deli ka dimi kɔrɔ fiyewu, k'a yɛrɛ de ko ten. N'o n'a y'a sɔrɔ ko n kun dimina, n kun bɛ tɛmɛ o yɔrɔ de kan, n bɛ wajuli kɛ ten, parce que n ye karamɔgɔ de ye, a bɛɛ bɛ kɛ n na, wa ni n ka kan. Nka n t'a fɔ fɛn kɛra min ma kɛ, n t'a fɔ fɛn ma kɛ min fana kɛra, parce que ɲɛ bɛ min na, o de ye n kaburu ye. I wasa yɔrɔ ye min ye, i nana nin waati in kɛ ko tile kelen karamɔgɔ ma dimi kɔrɔ, o ma kɛ. O tuma, dugawu b'i su ani tile. N bɛ tila ka dugawu ɲini i fɛ. I bɛ seli yɔrɔ minnu na, i bɛ da yɔrɔ minnu na, i ka baarakɛyɔrɔ la, to ka Ala wele ɲɛ. N mago b'a la. Hali n'i ma kɔlɔsi ta ko Ala kɛ tan, min b'i fɛ dɔrɔn, o fɔ Ala ye. Ne ka ko la, n dalen b'a la, Ala b'a dilan. N ba tɔgɔma ye, mɔgɔ o mɔgɔ i ba tɔgɔma dɔgɔya, i ba dɔgɔya. Wa a ma ban dɛ. I ba yɛrɛ ye jamu min ye, mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔgɔyalima sera o ma, i ka dɔgɔyalima sera i bangebaaw ma. Adamaden kan ka bonya ɲɛsin nin bɛɛ de ma. I ba tɔgɔma y'i ka maa bonyata ye, i fa tɔgɔma y'i ka bonyata ye, i ba jamu y'i ka bonyata ye, i fa jamu y'i ka bonyata ye. N'i ka dɔgɔyalima sera o ma dɔrɔn, i yɛrɛ y'i bangebaa dɔgɔya. Bon, mɔgɔ min bangebaa bɛ balo la, k'a fɔ sisan nin ye Bawa sigilen yɛrɛ, ne yɛrɛ woloba sigilen filɛ yan sisan, e fana tɔgɔ ye Bawa, an bɛɛ bɛ ka e wele ko Bawa, ale yɛrɛ bɛ nisɔndiya ko nin bɛɛ bɛ ka kɛ ale juru de la. A bɛ nisɔndiya a ɲɛnama. Bon, ala salen kɔfɛ, o cogo kelen de fana a bɛ nisɔndiya. Mɔgɔ b'i bangebaa dugawu sɔrɔ ala salen. A bɛ minnu fɛ, n'i y'olu kɛ, a tɛ minnu fɛ, n'i y'olu dabila, i b'a dugawu sɔrɔ. A bɛ maa minnu fɛ, n'i y'olu bonya, ani minnu bɛ jɛ la, a bɛ minnu bonya, n'i y'olu bonya, i b'a ka baraji sɔrɔ, i b'a ka barika sɔrɔ, i b'a ka dugawu sɔrɔ. Wa hali a jamu, n'i y'a jamu bonya, ala ka dugu, ala ka dugu, i b'o sɔrɔ. Walahi, n'i donna ka dugu la, n'i bɔra, i b'o nisɔndiya i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na, i b'o barika fana sɔrɔ. Donc o tuma, duguni kɔrɔ, ni ne donna yen dɔrɔn, ne b'a ye de, n ye n ba sago kɛ de. O tuma, mɔgɔ mɔgɔ y'i ba sago kɛ, a ɲɛnama n'a salen bɛɛ ka kan, Ala mago b'o de la. O dugadenya da ye. Kana kulo kɛ i ba somɔgɔw la, kana kulo k'i ba jamu na, kana kulo kɛ i ba tɔgɔma la, a mana dɔgɔya cogo o cogo, n'importe. O tuma, ni Ala sɔnna, i kulonkɛ kulonkɛ fɛn t'i ye ne bolo, ne bolo. Wa mɔgɔ min bɛ ne bonya, o tɛ se ka kulonkɛ la, parce que ni kulonkɛ la, o ye kulonkɛlen ne de la, parce que ne ye bonya ɲɛsin min ma, n'i y'o dɔgɔya, i ye ne dɔgɔya. Mais mɔgɔya yɛrɛ de ye mɔgɔya ye. Wa ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ taa a fɛn minnu kɔ, fo olu dɔw ka kɛ. A bɛɛ ti ɲa ɲɛkumu na, a bɛɛ ti ɲa, ayiwa, daburu sama na, fo k'a dɔw kɛ pour adamaden yɛrɛ ka distrait. C'est à dire mɔgɔ yɛrɛ ka labila dɔɔni kuma kelen kelen na. N'o ma kɛ dɔrɔn, i bɛ ni bi tigɛ. O de la wajuli la, n'an tora ka wajuli kɛ, ka wajuli kɛ, ka pɛrɛn ka pɛrɛn, an bɛ yɔrɔ dɔ fɔ min bɛ mɔgɔw layɛlɛ. O kun ye jumɛn ye? Pour que adamaden mana concentrer ka concentrer, a bɛ ci de. Bon, pour que concentration fiɲɛ dɔ ka bila, i bɛ na ni kuma dɔ de ye, kuma min bɛ na ni yɛlɛ ye ka tɛmɛ, pour que kuma dɔw la, n'o kɛra, concentration in kura wɛrɛ min bɛ don, o bɛ don. Mais ni concentration nana k'a na k'a na, dɔ wɛrɛ bɛ na, o b'a sɔrɔ a sɛgɛnnen don concentration na. Donc o tuma a b'a kɔnɔ yen, nka a tɛ se ka fɛn wɛrɛ mara bilen. O tuma an nisɔn ka di n'i ka tagali ye, wa an nisɔndiyara fana. Ala ye min k'an ye, mɔgɔ juguw de bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ, mɔgɔ jugu de bɛ yen, wa mɔgɔ jugu tɛ se ka ban yɛrɛ. An b'an yɛrɛ ɲini de yan'an ka sa. Mɔgɔw bɛ diɲɛ na minnu ka ŋaniya ani minnu ka hakili ye min ye, o kun ye a nana de, a cɛ bɔra n'a ye duguni kɔrɔ ka na di dɔ de ma ko karamɔgɔ Ali. Bon, kuma dɔw la, dɔ bɛ yen, karamɔgɔ Ali man d'o yɛrɛ ye, dɔ bɛ yen, ala ko kuma man d'o ye, dɔ bɛ yen, bawa yɛrɛ man d'o ye, dɔ bɛ yen, a cɛ man d'o yɛrɛ ye, dɔ bɛ yen, o tɛ bawa ka denw yɛrɛ fɛ. O ka laɲini yɛrɛ ye mun ye? Suta mobili ka segin ni bawa yɛrɛ su ye dugu kɔnɔ, ale ka tɛgɛrɛ fɔ de ye o ye. Ɔ, mais ala sɔnna, ni ala ka jɛn ye, bawa de bɛna segin, ayiwa, a cɛla la ni den ye, a kɛnɛma, den kɛnɛma. An bɛ se ka mun di ala ma bi sa? Foyi. Ala dɔrɔn i ni ce. Mɔgɔ ni mumuni ɲinɛna nin yɔrɔw kɔ dɔrɔn, a man ɲi. Ko bɛɛ tɛ yɛlɛ ko ye, ko bɛɛ tɛ kasi ko ye, mais ko ye miiri ko de ye. Hakili dɔrɔn de ye mɔgɔya ye. N'i ye hakili don ko kɔrɔ dɔrɔn, k'a lamunumunu, k'a lamunumunu, k'a labaara, i b'a ye jogo dɔ fana bɛ a la. N bi a tanu n'u ye. Ala kira ko an kana mɔgɔ ka tanu bila a fatuli la, komi muso yɛrɛ bɛ se yɔrɔ la, surtout garisɛgɛ ni kumaw cayara ka caya, ani ko kirikaraw bɛ ka y'i fɛ, a bɛ mɔgɔ wa siran kosɛbɛ. N'i siranna, i bɛ i fari bɛ faga. N'o kɛra, i bɛ wuli cogo bɛɛ la. Muso bɛ se yɔrɔ la yɛrɛ, hali n'i ma foyi yɛrɛ ye, a kulo tɛ foyi mɛn diɲɛ na, ala k'i ɲuman jigin kɔ. Ɔ, mais o ni i laada yɛrɛ, mɔgɔ muso kɔnɔma, o t'a laada yɛrɛ ye fiyewu. A kɔnɔda yɛrɛ ye min ye dɛ, o y'a yɛrɛ ye. Jogo dɔ b'i la, o jogo in ye jogo belebele de ye. I mana don mɔgɔw cɛla yɔrɔ min na, i ka kan ni min kɛli ye, i b'o kɛ, i t'i yɛrɛ fisaya o ma. O bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la, i bɛ taa ni barika ye. I mana don yɔrɔ o yɔrɔ, nin ye nalen, nin ye taatɔ ye. Ala kira b'a fɔ, sallallahu ta'ala wa sallam, a ko dunan ye fɛnba de ye. Ni mɔgɔ min ye dunan sɔrɔ dɔrɔn, i ye hɛrɛ sɔrɔ. N'i y'a minɛ k'a ɲɛ, ni dunan in bɛ taa, ala b'a hɛrɛ to i ka so ye. N'i y'a minɛ k'a tɔɔrɔ, n'a bɛ taa, ko ala bɛ taa ni hɛrɛ ye pewu. A taalen kɔfɛ, i bɛ gɛlɛya i ɲɛ la. Dunan tɛ du o du kɔnɔ, o du tɛ du hɛrɛma ye. Bon, kabi ala k'an da, ni muso dunan kelen nana n ka so, n'o bɛna bɔ, fila bɛ na. Ni kelen nana, n'o bɛna bɔ, fila bɛ na. Ni kelen nana, n'o bɛna bɔ, fila bɛ na. A bɛ ten ka taa yɛrɛ de. Wa ni cɛ dunan dɔ bɛna taa, dɔ bɛ na. Ni dɔ bɛna taa, dɔ bɛ na. A bɛ ten yɛrɛ de. Dɔ y'a ka minɛnw labɛn k'a bɛna taa dɔrɔn, dɔ wɛrɛ ka minɛnw bɛ na k'a sɔrɔ o ma taa fɔlɔ yɛrɛ. Donc anw tɔgɔ de ko kungo quoi. Anw ni kungo tɛ ban wa. Anw tɛ se ka lafiya ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ fiyewu, wa an tɛ lafiya yɛrɛ ɲini fiyewu. A kɔrɔmasuru tɛ dɔwɛrɛ ye, moto fila bɛ mɔgɔ min bolo, moto kelen tɛ sɔn wulili la, tɔ kelen ka teli kosɛbɛ. Min ka teli kosɛbɛ, o de mago sara o, parce que o tɛ to yen. O ko o ko ma na ko i tɛ moto in ta, ko o ko ma na i tɛ moto in ta. Mais moto dɔ filɛ nin ye, o tɛ sɔn wulili yɛrɛ la, mɔgɔ tɛ kuma o fɛ tile ni su bɛɛ. Mɔgɔw bɛ ten quoi, mɔgɔ kunda ni mɔgɔ ɲɛnama. Bon, mɔgɔ kunda de ka ca kojugu. Bon, e min mana kɛ ɲɛnama ye dɔrɔn, e de bɛ sɛgɛn quoi. Lafiya yɔrɔ foyi tɛ anw na bilen ɲɛnama yɛrɛ kɔnɔ. Ne ka lafiya yɛrɛ fatuli dɔrɔn ye, n tɛ lafiya t'a la. Nka mɔgɔ dɔ b'a ɲini de ka fa dɔ de ta ka bɔ n kan, n'o tɛ n tɛ se ka lafiya fiyewu. Donc i nana, an ma foyi sɔrɔ ka dun yan ni to nɔgɔlan kelen tɛ, wa an y'an wasa don o la. I tilala ka kun ni o ye. O de la n y'o fɔ a ye siɲɛ caman, n'a ye ne ja, don o don an bɛ saga fa, mais a kɔfɛla, lebu b'a kɔfɛ, malo b'a kɔfɛ, labɛli b'a kɔfɛ. An ka goma dun, an ka to an danbe la. An ye min dun, an ka se k'a lakale lahara k'a fɔ an ye to min dun, a kun ka go dɛ, mais kuma foyi t'a la lahara. Ne b'o de fɛ. N bɛ fɛ fɛn o fɛn bɛ dun ne ka so, kuma kana k'a la lahara kelen. Wa n bɛ fɛ kuma kana k'a la diɲɛ na yan, convocation kana tɛmɛ ya fiyewu, ko karamɔgɔkɛ ye dɔ ka mugan ninnu, walima ko a ka mɔgɔ dɔ dɔ gosi fɛn dɔ la. O de la an bɛ kun ni gɛlɛya bɛɛ ye. Ani fana, anw fɛ jamana in kɔnɔ, mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na, n'i y'a kanu ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, dɔw ka laɲini yɛrɛ de ye ka dɛsɛ o kɔrɔ ye. Fɛɛrɛ min bɛ se k'a to i ti dɛsɛ o kɔrɔ, o tɛ duman dun ye, o de ye k'i yɛrɛ ɲini. N'i y'i yɛrɛ ɲini ka wo dɔw dayɛlɛ Ka koni dɔw dayɛlɛ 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 ka taa. Olu minnu bɛ dayɛlɛ bɛ na ni dɛmɛ dɔ ye. N'i dɛsɛra, olu bɛ se k'i dépanner. Nka n'a kɛra k'a fɔ n'i ye 5000 sɔrɔ bi, an b'o 5000 dun k'o ban bi, o kɔrɔ k'i ma fɛn sɔrɔ bi fiyewu. Donc tuma an bɛ sanga min na, nin gɛlɛya ninnu ye wajibi ye. Wa si bɛ cogo min yɛrɛ la, jagoya fana fo an ka nin gɛlɛyaw kɛ pour que lakale ka se ka kɛ. Wa gɛlɛya yɛrɛ de ye hɛrɛ ye. Kuranɛ yɛrɛ ko inna ma'al usri yusran. Tɔɔrɔ ninnu kɔfɛ, hɛrɛw bɛ yen. Y'a ye? Donc o tuma, i bɔra i ka so, i nana i ka so, wa n'i tatɔ ye, k'a ɲini a fɛ, ladilikan min bɛna fɔ, a ti janya, nka a k'a lamɛn kosɛbɛ. Wa n yɛrɛ bɛ fɛ yɛrɛ, ni nabaga nana nɔfɛ, n'o bɛ se ka taa ni kasɛti in ye, i ka to ka nin lamɛn. N'i bɔra yan fɔlɔ, i bɛ taa cɛ min fɛ yen, n'o y'i ka cɛ ye, ne bɛ fɛ i k'a yira a la de k'i bɔra karamɔgɔ Ali Sangare fɛ yan, waajulikɛla in. O ti foyi da la ko n bɔra a fɛ yan dɛ. O bɛ dɔn i jogo de la. Cɛ bɛ fɛn o fɛn kɛ ka kɔrɔ, olu bɛɛ to yen. A bɛna dɔwɛrɛ min kɛ ka fara o kan, o to yen. A yira dɔrɔn, ne bɔra karamɔgɔ Ali Sangare fɛ yan ni sabali ni muɲu ni jogo ɲumanya ye, ni kuma mɔgɔw fɛ ni bonya ye, ni yɛrɛ dɔgɔya ye, ni mɔgɔw bonyani ye, ni ka ku ni i yɛrɛ ye. Kana foyi ɲini a fɛ min se t'a ye. Kana foyi ɲini a fɛ min se t'a ye. I bɛrɛ bɛn n'i yɛrɛ ye, ka ku n'i yɛrɛ ye. Walahi, n'o kɛra, laɲini bɛɛ bi sabati diɲɛ kɔnɔ. Jango jango, i kɛn bɛ ka karamɔgɔ dɔ de tɔgɔma da. Karamɔgɔ tɔgɔma mana da mɔgɔ fɛ dɔrɔn, fɛn min ɲini fɛ k'i k'i tile sa dɛ, pour que karamɔgɔ tɔgɔma in ka se ka k'a tɔgɔma ye. Dugawu kɛra ko Ala ka k'a tɔgɔma ye. O dugawu ninnu bɛ minɛ ka fara mun kan? Ka fara ba bɛna min kɛ fa la, ka fara o de kan. O tuma, i jija, i bɛ min kɛ cɛ la bi kɔfɛ, o ka kɛ ɲuman ye. Fɔlɔ ye min ye, n'i bɔra dɔrɔn, n'i sera so, i ni cɛ ka ɲɔgɔn ye, i ka yafa ɲini a fɛ k'a fɔ: karisa, an ka furu mumɛ bɛɛ kɔnɔ, ne ye fɛn o fɛn kɛ juguman na walima filila denmisɛnya kɔnɔ ani fɛn o fɛn kɔnɔ, n bɛ fɛ ka yafa n ma o bɛɛ la. Karamɔgɔ ye kuma minnu fɔ n ye ani ka kan min da n kan, ne b'o dɔn. N bɛna baara min daminɛ, dugawu kɛ n y'a la. Hali ni kuma don, hali ni cɛ ye lagosi, olu kɛtɔ, o to yen. A bɛ tila ka sɛgɛn lagosi la, a bɛ tugu i kɔ. Sabali dɔrɔn de ye ɲɛnamaya fura ye. N'i bɔra yan, a ka dɔn, fo bɛɛ k'a dɔn ko awa yɛlɛmana. Ni min nana, n'o y'i kɔnɔguwan, n'o y'i kɔnɔguwan k'i ma ɲɛsi sɔrɔ o la, nimoro bɛ d'i ma, i bɛ n wele. Komi n sɔrɔ man di dɔɔni telefɔni na, n ka baara yɛrɛ bonya fɛ, musow ka nimoro bi yan, geribuw ka nimoro bi yan, dɔw bɛ d'i ma ka taa. Lahala mana kɛ, i k'an ɲini, i k'an sɔrɔ. Ni kuma bɛ min ye, na kuma kɛ k'o dilan. Ni kuma tɛ min ye, fo ka mɔgɔ ci min na, na mɔgɔ ci o la. Ni min yɛrɛ tɛ yan, fo n yɛrɛ ka taa, na taa o la. Ni min bɛ dilan ni nafolo, n'o bɛ n kun, n'o kɛ. Kana foyi kɛ ni mankan ye. Diɲɛ yɛrɛ mun bɛ bɛɛ kɔnɔ bilen, waati tɛ foyi ye. Sabali dɔrɔn de bɛ se ko bɛɛ la. Adamaden dusukun bɛ min s'i ma, foyi tɛ se k'o s'i ma. Bawo o kɔfɛ, i k'i janto i dusukun na. Mɔgɔ ŋaniya, aa ŋaniya, ŋaniya, ŋaniya ɲuman miiri ni mɔgɔ bɛɛ ye. A miiri ni cɛ ye ŋaniya ɲuman, hali n'a ye juguman miiri ni ye, e ka ɲuman miiri n'a ye bani. A miiri ɲuman, miiri ni adamaden bɛɛ ye. Wa ɲuman kɛ mɔgɔw ye i seko bɛɛ la. K'a fɔ muso, o don o ne ye jele sɛgɛn e bolo, i banna k'a di yan, bi mago jɔra ne ka bese la, n t'a di, kana fɔ dɛ, bese d'a ma. K'a fɔ o don ne mago jɔra nin fɛn in na, i ma sɔn k'a di, bi mago jɔra nin fɛn masina na, i bɛ mobili la, nka n ko a tɛ n bolo parce que n bɛ fɛ ka n ta sara de. Sabali, i dusukun ɲa, bɛɛ to yen. A dɔn quoi ko Ala ye an don ɲɔgɔn na ni mun ye, foyi m'a kɛ n'i yɛrɛ dusukun tɛ. I dusukun dɔrɔn de y'a to a kɛra. O tuma, k'a to sabati, ɲɛnamaya tɔ ka dilan, parce que min kɛra, min tɔ b'o kɔ, o ka ca dɛ. Ni Ala ye si di, min bɛ nin kɔfɛ, o ka ca. Nin y'a daminɛ de ye. O tuma, a daminɛ yɔrɔ ni dusukunya ye hɛrɛ dɔ s'i ma, a bɛ f'i ɲɛna sisan, fɛn bɛɛ bila k'i ɲɛsin o dusukun in ma, i k'o tɔ dilan ka ɲɛ. Bilahi, hɛrɛ tɔ bɛ kɔfɛ, bolo tɛ se ka min mɛn fiyewu. Yan walima Bamakɔ, hali ni ne ka mɔgɔ ninnu nana ka n'u jɔ daw fa bɛɛ la ni marifa ye ko mɔgɔ ti don, aa mɔgɔ ti don. N ka musow kɔni na don, mɔgɔ ti don. N ka garibuw kɔni na don, mɔgɔ ti don. Aa mɔgɔ bɛ don dɛ. Wa aw minnu bɛ yen, ni aw y'a to n da la, n'aw ye sokɔnɔmɔgɔw ye, aw na don. O tuma o don mɔgɔ yɛrɛ na kabakoya, e yɛrɛ bɛ se k'a ye cogo di? O bɛ sɔrɔ de i yɛrɛ dusukun fɛ. Ni dusukun in ne tiɲɛna k'a fɔ an bɛɛ bɔ dugu kelen, soit an bɛɛ ye balima ye, soit n bɛnakaw y'a ye, soit n bɛnbaw y'a ye, soit n bɛnkɛ denw y'a ye, soit n bɛnkɛ den musow y'a ye, o tɛ dɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ n bɛnkɛ yɛrɛ de ye e ye, n'i y'i jɔyɔrɔ bila don dɔ i na dɔgɔya, karamɔgɔ ale tɛ se k'o kuma fiyewu. Dusukun dɔrɔn de ye adamaden ye. Mɔgɔ ŋaniya bɛ min s'i ma diɲɛ na, mori ɲuman tɛ se k'a s'i ma. Dusukun bɛ tɔɔrɔ min k'i la, morijugu tɛ se k'a k'i la, suba tɛ se k'a k'i la. A dɔn foyi tɛ yen quoi, Ala dɔrɔn de bɛ yen. Bon, Ala de y'i ɲɛsin Ala ko mɔgɔw ma, Ala ko sɛbɛkɔrɔ kɛ. I k'i janto disabolo in na, i k'i janto taafebolo in na, i k'i janto i kumacogo la, i k'i janto i dusukun na. Kana den wɛrɛ wɛrɛ wa walidenw kanu i seko bɛɛ la. Ɲumanya k'u ye, ɲumanya k'i cɛ ye. A tɛ min fɛ, o bɛɛ dabila. A bɛ min fɛ, olu kɛ. Kana kuma kojugu. Wa n'i taara ni mɔgɔ min ko k'a b'a ɲini k'a dɔn mun bɛ yan, foyi tɛ yan, Ala k'o yira mɔgɔw la. Ni mɔgɔ min k'a b'a ɲini k'a dɔn mun dir'i ma, foyi ma d'i ma, Ala ko de fɔra n ye, o dɔrɔn yira. Parce que mɔgɔw de b'a ɲini k'a dɔn mun de furakɛra e la, mun ko kɛra e la. Parce que olu ye min kɛ pour que e kana jigin, walima pour que e ka se ka fatu, e bɛ se ka bɔ nin na cogo di? O tuma n'i bɔra la kɔni, mun y'i bɔ a la? O ɲɛ de bɛ ɲini. Ɔ, n'o ɲɛw ɲinina, hali o mɔgɔ jugu min mana curo don min, o bɛ boli ka na de. Donc kuma i bi kuma bɛɛ tɛ kuma yɔrɔ ye, nka yɔrɔ dɔ la i bɛ kuma. Kuma bɛɛ tɛ kumakɛyɔrɔ ye, yɔrɔ dɔ la i bɛ kuma. Ɛ, karamɔgɔ Ali fɛn caman fɔ ma Banikɔ kɔnɔ, mais e yɛrɛ bawa nana se, e ye fɛn caman ye. O mɔgɔ o mɔgɔ bɛna n fɛ yan ko dugawu kɛ n ye, n'i ye n seko k'i ye, min mana k'i bolo, b'o di. N'i ma fɛn di fana, k'an m'o fɔ. O don u nana n yafa i ɲɛna yan, u nana nɔgɔya i ɲɛna yan, u nana n bonya i ɲɛna yan, a bɛɛ kɛra i ɲɛna. Donc karamɔgɔ Ale ko foyi tɛ se ka y'a la e tɛ min dɔn bilen. Donc o tuma adamaden yɛrɛ de. Donc n'i bɔra yan, a fa ka dɔn bɛɛ fɛ k'i bɔra yan. Wa mankan b'i ni mɔgɔ o mɔgɔ cɛ k'o ye kɛlɛ belebele ye, n'i bɔra yan, fɛɛrɛ kɛ k'a bɛɛ ban cogo ɲini. Sabali dɔrɔn de bɛ se diɲɛ la, kɛlɛ ti foyi de ɲɛ. A dɔn dugawu bɛ yen, c'est-à-dire ne bɛ nasi yɛrɛ de di aw ma ani sɛbɛnden pour que ka hakili sigi de kɛ. N'o tɛ, ne kɛlen k'a fɔ n da la i ma k'i ma n tɔɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ, o b'i bɔ. Hali ni foyi ma d'i ma, o b'i bɔ. An balimakɛ nana sisan ka bɔ dugu dɔ la ka na, a ye sugandikɛraw kɛ, ko caman kɛra o kɔnɔ, a kɔnɔ gannen nana. Mais ne ye fɛn minnu d'a ma, wari t'a sɔrɔ yɛrɛ, mais a dilen kɔ, parce que ale kan ka sa bi de. O cɛ in kuma bɛɛ la, sogo yɛrɛ bɛ o fɔ de k'a bɛ faga bi, ko o ko k'u b'a faga surɔ, ko ni su in na ka da o ye. Ale de ko u ma sogo la ko non, ko ale bɛ Ala kɔ, k'a bɛ karamɔgɔ Ali kɔ. Ɔ, ko sisan ko an tɛ se k'i fa n'i bɛ Ali kɔ, ko nka k'an ni ɲɛni dɛ, an ni ɲɛni dɔrɔn. O yɔrɔ bɛɛ, o biɲɛ dɔ turu a disi la, o kɛra dɔrɔn, dugu jɛra, a wulila ni disidimi jugumanba ye. A nana, n ko bon, komi i ko k'i bɛ Ala kɔ, k'i bɛ Ali kɔ, Ali yɛrɛ tɛ se foyi la. N ko mais n na fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan ka d'i ma, taa i na sunɔgɔ su in na. Cɛ min bɔra a su in na sisan fana, o fana y'a mɔgɔ porotorenba dɔ ye. A nana, a ko a tɛ ka se ka sunɔgɔ fiyewu, mais n ye fɛn dɔw de d'a ma dɔrɔn, a taara su dɔrɔn. A ko bilayi, ko midi tun mana sɔrɔ sunɔgɔ la bi, tile midi mais n'a dara ni fitiri sara, ni hɛrɛ farala pewu. Donc adamaden yɛrɛ de, mɔgɔ yɛrɛ de, adamaden ŋaniya bɛ fɛn ɲuman bɛɛ s'i ma diɲɛ kɔnɔ. Donc i ŋaniya ɲɛ k'i dusukun ɲa, n'o kɛra, laɲini bɛɛ bɛ nɔgɔya. Mais ni dusukun tiɲɛna dɔrɔn, fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ. Jinɛ kafiri ko tɛ tiɲɛ ye, parce que a tɛ se ka fɛn kɛ quoi. Ni dusukun ɲɛna, Ala b'i ci mɔgɔ ma, o bɛ ta dugu la. Subaga ko tɛ tiɲɛ ye, tiɲɛ ye suya ye, tiɲɛ ye suba wo koyi. Mais ne de dusukun ɲɛna, Ala b'i ci mɔgɔ ma, o bɛ mɔgɔ don suba jɔlen la i ɲɛna. Morijugu tɛ tiɲɛ ye, parce que tiɲɛ don, mais dusukun de bɛ se nin bɛɛ la. Mais ni dusukun de tiɲɛna, Ala b'i yɛrɛ de ci olu ma, olu b'i tɔ ta tiɲɛ ka taa de. O tuma foyi tɛ n fɛ ka dugawu k'i ye, ka dugawu kɛ n dɔgɔma ye, ka dugawu k'a kɔrɔw ye, ka dugawu k'a dɔgɔnin minnu min na, ka dugawu k'olu ye, ka dugawu kɛ Duguninkɔrɔ ka bɛɛ ye, balima sira ni balimaw ka bɛɛ, ka dugawu k'u bɛɛ ye. Nin kɛnɛ kelen in kan, an balimakɛ bi yan, n'o ye Ustaz Adamu Tarawele ka bɔ Burukina. Ale fana, an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ sababu de la. Sababu adamaden ye ŋaniya de ye, ŋaniya, ŋaniya dɔrɔn. A balimamuso den bɛ jamana kɔfɛ fo Kuwɛti, ani yan ka jan kosɛbɛ. Bon, Kuwɛti yɛrɛ ye jamana yɛrɛ, Mali, Mali yɛrɛ ni kɔsa na tɛ, Maliyɛnw t'a dɔn yɛrɛ, tellement yɔrɔ ka jan. Mais o de ni ne ye ɲɔgɔn sɔrɔ internet fɛ, wajuli sira fɛ. O nana Mali la ko a bɛ fɛ n k'a ɲɛ yira Hayidara la, karamɔgɔ la. O y'a sɔrɔ n bɛ tournée yɔrɔ la, ne ye garibu dɔ wele ka wele kɛ du kɔnɔ yen, u y'a wele suwa. O ciw ɲɛnabɔra, u taara Burukina ka sɔrɔ ka taa Kuwɛti ta la. O taa ka segin min kɛra nin ye, ale de ye nimoro di a bɛnkɛw ma. Ba somɔgɔw ko tɛ kulonkɛ ko ye koyi, bɛnkɛ fitinin tɛ yen, dugawu bɛ sɔrɔ a bɛɛ fɛ, hali mɔgɔ bɛnkɛ denw dugawu bɛ ɲini u fɛ. A bɛ se yɔrɔ la, ne bɛnkɛ den ninnu, n y'a fɔ a ye, n b'a bɛɛ wele ko bɛnkɛ, parce que bɛnna ka tɛ kulonkɛ ko ye. Hali n'i ye siribe yɔrɔ dɔ la, hali n'a ka dɔgɔ, ne b'a fɔ a n ko bɛnkɛ don dɛ, k'i bonya. N y'o fɔ dɔrɔn, n b'a ye n ba bɛ nisɔndiya de. O tuma n mago bɛ n ba ka nisɔndiya la n kɔrɔ, a balolen fara a salen kan. Donc olu fana bɛ to ka n wele WhatsApp fɛ, an bɛ to ka message ci ɲɔgɔn ma, an bɛ to ka wele kɛ telefɔni na kabi waati jan. U b'a fɔ u bɛ na, mais u ka baara yɛrɛ cogoya fana kama, n'u ye kalankow ye, sira sɔrɔli man nɔgɔ. Ala fana sɔnna, o don o nana ka bɛn ni an ka buguda so dayɛlɛ ye. Bon, a tun bɛ Bamakɔ, kungo ko n k'a sɔrɔ yen. Wa n bɛ se k'a sɔrɔ yen, nka n k'a ma wajuli b'an yɛrɛ bolo buguda la yan, wajuliba tɛ, mais e min ye dunan ye, n'i bɔra jamana dɔ kɔnɔ ka na, dɔ ka k'i ɲɛna, i ka sigi kɛnɛ dɔ kan, hali ni kɛnɛba tɛ, fayida dɔ bɛ se ka sɔrɔ o kɔnɔna na. A fana nana ye, an ye wajuli kɛ ɲɔgɔn fɛ. O tuma o kɛra min kɛ, an sɔrɔla ka na Joyila. Sisan an b'o sigi de kɔnɔ yan. N ka buguda in, kabakow bɛ buguda in na kosɛbɛ. Hali n'i y'a ye n ko bawa tɛ se ka taa f'a ka taa buguda in na ka sigi, kun b'a la, ɲɛba de bɛ buguda ko in na. Nka an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn, ni wagatiw nana, mɔgɔw bɛna kow ye. N'o tɛ, buguda in, ko bɛ buguda ko in na. N'i m'a dɔn ko ko b'a la dɔnni na, ne yɛrɛ ye baara min kɛ, i b'a dɔn ko ko dɔ bɛ sɔrɔ ka k'a la. N dɔnni tɛ kɛ o wa, ko bɛ yen. Ɔ, o kow de kama ne taara ni e ye, o ko de kama n y'a to Usazu Tarawele ka na k'a ɲɛ da yɔrɔ kan, o kow de kama hali an balimakɛ dɔ bɔra fo Itali ka na, tile bɛrɛ t'a bolo, an ka groupe président dɔ don. N ko n ka buguda i t'i ɲɛ da o kan dɛ, n'o tɛ a man ɲi. Fɛn dɔ bɛ yen, nka waati bɛna a bɛɛ ɲɛnabɔ. O tuma su in na, n k'an bɛ sigi sa ka tasi bila dɔɔnin kɛ. N'a ma ɲa ko bawa baloli b'an bolo a kɛnɛma, n dɔgɔma baloli bi yan o kɛnɛma, ne yɛrɛ fana baloli bi yan ne kɛnɛma bi, n bɛ sanga dɔɔnin ɲini silamɛw fɛ, an k'o kɛ ka Ala fo an kɔnɔ, bɛɛ ka Ala fo miniti kelen kɔnɔ. Tubabu b'a fɔ o ma ko une minute de silence. N'o banna, n bɛ sɔrɔ ka kuma kuncɛ. An bɛ nin discours in bila yan, parce que an ɲɛ b'a la sisan, koba koba dama dama de kun kan ka kɛ kuma in kɔnɔ. Sisan bɛɛ ye muso garisɛgɛtigi n'a ka den ka fatuli ye, bɛɛ ye karamɔgɔkɛ yɛrɛ ka fatuli ye, mais o bɛɛ bɔra a ma Ala fɛ, Ala dɔrɔn. O tuma Ala min y'o bɔ a ma dɛ, ka waati kunkurunin sigi dɔrɔn, an bɛɛ k'a fɔ Ala e ni ce, Ala e ni ce koyi, Ala hali bi an ka kow ɲɛ an bolo, Ala e ni ce, hali bi an ka kow ɲɛ an bolo. O dɔrɔn, Ala bɛ nin fɛ jɔn na quoi. Ala yɛrɛ k'a ye ko mɔgɔ bɛ ka ale fo ko sabu ko nin ne kɛra ale ye Ala fɛ, k'a sɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ de ni hɛrɛ min kɛra k'o ye mɔgɔ wɛrɛ nɔ ye. Anw y'o de kɛ Ala ye, o kɔrɔ k'an bɛ Ala de dɔn, an bɛ Ala de fɛ. Ala sago a sago. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo k'Ala barika da. Ala ni ce, Ala min ye nin ko in kɛ, ale bɛ Ala ka hɛrɛ caman k'an bɛɛ ye. Kuma bi kuncɛ ni dugawu ye. Dugawu minɛ sariti ka ca dɔɔni. Nka dɔ ye a ka kɛ dugawukɛla yɛrɛ ka dugawu kɛ a nisɔndiyalen ye, dugawu tɛ se ka bin. Ani dugawukɛla ka dugawu kɛ Ala yɛrɛ jati kama, a tɛ bin. Wa fana taamaden ka dugawu tɛ bin. An ka usazu fana bɛ kɛnɛ kan yan. Wa dunanw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala ka bonya de bɛ yen. Denbayatigi y'a ka denbaya bila, k'a ka dugu bila, k'a ka jamana bila, ka ɲɛsin du dɔ ma, ka du tigɛ tigɛ, ka pɔsiw tigɛ, ka faama sigiyɔrɔ tɛmɛ tɛmɛ fo a ka jamana kan, k'a ka dugu bila bila ka taa fo a ka dugu la, ka du bila bila a ka dugu la fo a ka du kɔnɔ. Ala mago bɛ yen de la. Dunan mana ba i fɛ yen pewu dɔrɔn, Ala jɔn siran i yɛrɛ ɲɛ ko est ce que ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ bilen? Ni Ala bɛ fɛ ka mɔgɔ min ta tiɲɛ, a b'i bila ka dunan de kɛlɛ, walima ka dunan dɔgɔya, walima k'a fɔ k'a kɛra doni ye. Ne ye nin fɔ an balimakɛ dɔ ye don dɔ, n ko doni tigi ye Ala de ye, wa n'a y'a di mɔgɔ ma, a b'a ta. Cɛ ye nin sɔsɔ, a ko ko non, ko ale ka denmisɛnninw yɛrɛ de ka ca, ko dépense kɛta ka bon. Ne bɔra dɔrɔn, a m'o fɔ n ɲɛna, a ye nin fɔ ne kɔfɛ quoi. Ne bɔra dɔrɔn, a ko a muso ma ko karamɔgɔ ye kuma min fɔ nin ye, k'a fɔ den caman ko kirikara kiri, a donna a bɔra, ko ninnu ye jinɛkaw de ye, ko ale bɛna denmisɛnnin ninnu bɛɛ bila ka taa congé la u mamuso fɛ yen village la, ko dépense ka nɔgɔn ni duguba kɔnɔna ye, ko yan'olu ka na, ko an k'an bolo bolo, an ka dɔ fara ɲɔgɔn kan, an ka se ka yɛlɛma an ka du kɔnɔ. Ni kuranɛ cɛ, denmisɛnnin ninnu bɛɛ taara, mɔgɔ 7, u taara so. Cɛ n'a ka muso ye bɔ ka bi ta ka pɛrɛ bɛɛ kɛ 3 mois kɔnɔ k'a ban. C'est-à-dire tile kelen tɛ yen, kalo kelen tɛ yen k'u delila ka 400 sɔrɔ k'o mara, 400. Denmisɛnnin bɛɛ nana don min, dɔ taara 5000 d'u ma o don. A tora ka n'a fɔ n ɲɛna ko aa karamɔgɔ, ne ko naamu, aa ko i ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don, ko doni tabaa Ala ye, wa n'i ye mɔgɔw mabɔ i la, ko jama ka ca, ko tari n ka se ka dɔ sɔrɔ, o jama mana mabɔ i la dɔrɔn, o garisɛgɛ taalen ye. Mɔgɔw taali de la i kan ka dimi. Ni mɔgɔw ka bɛ bɔ n ka so k'a bɛ taa, i kan ka tɔɔrɔ de, mais ka perese taali la, an lafiya sisan. I mana ye yɔrɔ o yɔrɔ la, balaw de bɛ yen, masiba bɛ yen, wa kɔngɔ bɛ yen, wa sɛgɛn bɛ yen. Mais anw ta ye min ye, dɔ b'a fɔ k'a bɛ minɛnw ta, an bɛ dɔ kun o ye, an b'a dɔn sisan ko a ka ɲi, n ko an ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. An balimamuso dɔ ka minɛnw nana an fɛ sisan sisan, a bɛ buguda la, bawo ka taali ko kuma fɔlen, o yɛrɛ kun tɛ problème foyi la, nka ne n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna, mais a ka minɛn bɛɛ nana pewu, o nana fara an kan nin ye. Ala ka kunna ma bɔ fɔlɔ. O tuma k'a yira dɔrɔn, ni ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔ sama ka bɔ yen dɔrɔn, a bɛ na ni dɔ ye, dɔ bɛ sira ɲini, dɔ bɛ na ni dɔ ye. Nin fana dɔ wɛrɛ sigilen y'i kun, donc dɔ bɛ sira ɲini dɔrɔn, dɔ wɛrɛ bɛ na, a bɛ ten de. Wa tarawele fana sira bɛna d'o ma don min ka taa Burukina, o don ko a bɛ dɔ kun ye kun, fɛɛrɛ t'a la quoi. An taabolo yɛrɛ de ye ni nin tigɛra dɔrɔn, o kɔrɔ ko est ce que an b'a labila. Donc o tuma foyi t'an fɛ foli kɔ. Ani kelen in ka yan, n'i y'an lajɛ, kabakoba dɔ bɛ yan, kabako fila bɛ yan min bɛ tasi ni miiri di ka taa se saba ma. Kabako fɔlɔ ye min ye, e ka mɔgɔw lajɛ dɛ, san 40 mɔgɔ tan na, a bɛɛ ye denmisɛnnin fitininw ye. I ala ko bakɛla ninnu, a bɛɛ ye denmisɛnninw ye, si jɛman kelen t'u la, ayi, a bɛɛ ye si finman ye. O kabakoba dɔ de ye. Cɛkɔrɔba kelen t'an fura la yan, musokɔrɔba kelen t'an fura la yan. Kelen, kabako fɔlɔ filɛ yan. Kabako filanan ye min ye, nin jamu ye Tarawele, nin jamu ye Sidibe, nin jamu ye Kulubali, nin jamu ye Balo, nin jamu ye Kuyate, nin jamu ye Watara, o de ye ne ka du jamu ye, nin jamu ye Sangare ye. Aa, kabako bɛ yen dɛ. Filadu, Watara, Kulubali, Tarawele, o bɛ kɛ kabako dɔ b'o la. O bon, diinɛ dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ. Ni diinɛ tɛ, foyi tɛ se k'o kɛ. Fɛn o fɛn man'o kɛ, o bɛ tila ka tiɲɛ a bolo, nka diinɛ de bɛ se. Kabako laban ye min ye, saya kalo 12. Foyi ma deli ka na diɲɛ na k'a fɔ anw bɛ fɛ ka nin kɛ, ko anw dɛsɛra k'a kɛ musaka ko la, o ma kɛ, o foyi ma na. Mais foyi t'an yɛrɛ bolo, foyi t'an bolo. Hali ne tɛ se ka sabara san n yɛrɛ ye ka don sen la, bilahi. N'i ye ka sabara san dɔrɔn, a fɔ waajuli dɔ bololali don, o dɔrɔn. N'i ye fini kura in k'a la dɔrɔn, waajuli don. N tɛ se ka foyi san n yɛrɛ ye tellement a tɛ n bolo n yɛrɛ fɛ. Nka n mago ma jɔ foyi la diɲɛ na ni Ala m'o kɛ. O la n b'a fɔ garibu ye kuma bɛɛ, n ko walahi, n ko hali n'a sɔrɔla miliyari 100 kungo, ni Ala y'o cɔ an ka su fɛ, yanni dugu ka jɛ, a bɛ ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ 200 t'an bolo. An t'a kɛcogo dɔn yɛrɛ, mais a kɛcogo ye min ye dɔrɔn, Ala dɔrɔn de bɛ yen. An bɛ min dun an da la, hali an t'o bɔ yɔrɔ dɔn, Ala dɔrɔn de bɛ yen. Donc o tuma, o Ala in, o kana kɛ da ye quoi, o ye baara dɔrɔn ye. Ala wa Ala bɛ yen, wa foyi ma aw se yan n'a dusukun tɛ, wa foyi tɛ se k'i bɔ yan fo i dusukun. Min nana ni o ɲuman ye, min bɛ taa ni o juguman ye, k'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ taa k'a dusukun yɛrɛ to yan dɛ, o tɛ juguman ye. O ye hali bi ma taa fɔlɔ, a Burukina bɛ se ka sira ɲini, nka hakili bɛ yanna su ni tile, o ko tɛ. Bawa bɛ sira ɲini, hakili bɛ yanna su ni tile, o ko tɛ. Mais min taara pewu fo i neni b'a yɛrɛ, u bɛ fara o kan ka tila k'i neni kun, o de y'i taalen ye. Aa, o ye masiba ye dɛ. Donc kuma Ala ka na ni aw ye yan, o bɛɛ bɛ dépend a yɛrɛ ŋaniya de la, an ŋaniyaw. N'o tɛ, an b'an munu ɲɔgɔn kɛrɛfɛ fo ka ɲɛnamaya ban pewu, a tɛ bɔ, an tɛ bɔ ɲɔgɔn kalama. Fo ne ka ko bɛna bonya, Ala tɛ don yɔrɔ sɔrɔ ne ka ko yɛrɛ la, a bɛ n kibaru mɛn de. Mais depuis a daminɛ, Ala bɛ kan ka aw pousser ka don pour que ko mana gɛlɛya cogo o cogo, k'a sɔrɔ karamɔgɔ y'a bɛɛ dɔn. Ɛ, ni garidi min ko dɔ ti don, n b'a fɔ an ka to yen, n ko n ka Burukina bɛ don, a to yen, n ka Tarawele don, a ka Burukina, a to yen, a ka don, a ma ban. Mais ni n ma deli k'o ye ɲɛ na, o mago foyi tɛ n na. Est ce que n bonya n'u nana k'a mago bɛ, ni garidi ko ko non, k'an t'i dɔn, walima k'a ti don, a ne tɛ se k'i ladon, parce que ne tɛ dɔn yɛrɛ o, i tɛ se ka don. O la, an balimakɛ dɔ nana a don dɔ ko ka muso ɲini ale ye. Ne ko ka garibu ma, n ko cɛ nana ko ka muso ɲini a ye. N ko mais, n ko ne ka hakili la, n k'an kana foyi ɲini a ye, parce que n ko cɛ ko ale bɔ joli la, anw bɛ joli, anw ye jolakaw de ye, mais an sigilen bɛ Bamakɔ, tiɲɛ don, nka an bɛ taa ka sigi la joli, an yɛrɛ nana du jɔ joli la pour que ka se ka fɛrɛ joli la ma wajuli la. An bɛ wajuli la su ni tile Banikɔ kɔnɔ. Bon, n'a fɔra tile kelen ma deli k'an wele telefɔni na k'a fɔ i y'an ka wajuli lamɛn, a diyara i ye, an ka kɛnɛ si ma kɛ joli kɔnɔ ani joli kɔ kan, e taara i jɔ kɛnɛ min kan. Mais muso, e ka muso bolilen de nana sa ko ka muso di e ma. E nakun ye musoko ye, e nakun ye Alako ye de, musoko. O tuma, e ni ne ka ɲɔgɔn ye de man ka kɛ musoko dama ye fɔlɔ. Ɔ, o tuma, n ko a ka gɛlɛn tiɲɛ na mɔgɔ ka di e ma, parce que anw ka danaya yɔrɔ ma y'i la. Tuma mɔgɔw bɛ an bɔ gabakuru la, e ma ye. Tuma mɔgɔw bɛ kan tɛ mɔgɔ, e ma ye. Tuma mɔgɔw bɛ ka wajuli fana ka di, e ma ye. Aa, o tuma, ne nana ko musoko, est ce que ni muso dira ma, ne ye fɛn fɛn kan na, o n'an ka kan dɛ. N ko fɔlɔ ye an sirabɔli de ye. O tuma, foyi t'an fɛ foli kɔ. N yɛrɛ kun t'a fɛ ka dakuruɲɛ janfɔ, n kun ko miniti 15. Ɔ, nka u ye n kɔri ko waati banna k'a sɔrɔ foyi yɛrɛ ma kɛ. An filɛ nin miniti 49 hakɛ de la, 48 ni 49 hakɛ la. Ɔ, komi dugu tilara kosɛbɛ, foyi t'an fɛ dugawu ko ani foli. An bɛ dugawu kɛ k'a ɲini Ala fɛ, sijan ani kɛnɛya, labanko ɲuman ni lafiya, Ala k'o di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Dugawu ka jan, a ka surun, o ko tɛ. Dugawu ye dusukun de ye, wa dugawu yɛrɛ suruma de ye dugawu la sɔn kayirama ye. Ala kira sallallahu ta'ala wa sallam, dɔ nana dugawu k'a ye k'a daminɛ sɔgɔmada la fɔ tile kuncɛ, kira y'i bolo fa nafolo la k'o d'a ma. Dɔ nana don dakuruɲɛ saba dɔrɔn, o bɔra, kira ye nafolo kelen min di tile kuru dugawukɛla ma, a y'o di o cɛ kelen ma. U fila kumana ɲɔgɔn fɛ ko Mamadu joliden ma, u bɛɛ y'o yira ɲɔgɔn na. Min ye tile kɛ dugawu la, o nana ko yala ka kira ko ne ye dugawu kɛ e ye kabi fajiri da fo tile sera kuncɛ la, e ma foyi di ne ma nin kɔ. Karisa dun nana dakuruɲɛ fila fɔ, e ye nin di o ma kun cogo di? Kira ko cɛ ma, kisi n'a ka kira kan, ko e ye dugawu kɛ fo ka don fu kɔnɔ, mais ko min ye dugawu kɛ, ko e ye fɛn o fɛn fɔ, ko ale y'o bɛɛ fɔ. O cɛ ye dugawu min kala, hali dugawu bɛrɛ yɛrɛ tɛ yɛrɛ. Mais ni maa maa bɛ to k'o dugawu kala don o don faridaw kɔfɛ, Ala b'i kunna ja diɲɛ na yan, Ala kira ko ten, wa a b'i balo hɛrɛ la, i bɛ sa hɛrɛ fana na. Dugawu jan yɛrɛ tɛ dɛ. Et puis an b'a fɔ don o don, an t'a dɔn yɛrɛ koyi. Dugawu jan tɛ ko Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Nin diɲɛ dugawu bɛɛ de ye. Ko cɛ de ko ko ya mai ya ne tigi Ala, n b'i deli o, i ka Muhamadu sɔn diɲɛ hɛrɛ la ani lahara hɛrɛ, i ka Muhamadu kisi ka bɔ jahanama tasuma ma. Dugawu bɛɛ bɛ nin kɔnɔ. Ala k'i sɔn etazi la, o ye hɛrɛ dɔ ye. Ala k'i sɔn muso la, o ye hɛrɛ dɔ ye. Ala k'i sɔn mobili la, o ye hɛrɛ dɔ ye. Ala k'i sɔn so caman na, o ye hɛrɛ dɔ ye. Ala k'i sɔn wari caman na, o ye hɛrɛ dɔ ye. Ala k'i sɔn sijan na, o ye hɛrɛ dɔ ye. Ala k'i sɔn kɛnɛya la, o ye hɛrɛ dɔ ye. Han, Ala k'i don alijinɛ kɔnɔ, o ye hɛrɛ dɔ ye. Walima o bɛɛ ye lahara hɛrɛw ye. Ɔ, o tuma donc dugawu ka surunya, o de ye dugawu lasɔrɔ kayirama ye. O tuma n bɛ bɔ kɔrɔfɔ la yan ka dakuruɲɛ fila dugawu di Ustaz Tarawele ma, a ka o tugu nin na. An bɛɛ ka sɔrɔ ka ŋaniya siri sisan ka fatiya ba ta ɲɔgɔn fɛ. An ka sɔrɔ ka bi ta in bila yan. Ni Ala ye sini dugu ɲuman jɛ, an bɛ sira di bawa ma, a bɛ taa Duguninkɔrɔ Falakungo k'a ɲini Ala fɛ ji ɲuman, ji barikama samiyɛ kɔnɔ, Ala k'o di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an kisi tiɲɛnikɛ ji ma ani tiɲɛnikɛ fɛn ni a sanmɛgɛru n'a sanpɛrɛn ma. Ala k'an kisi balaw bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka hɛrɛ k'an ye, ka silamɛya dɛmɛ, jamana ninnu k'u kolo suma, k'u jidi, k'u kisi, Ala kira bonya kama, an karamɔgɔ kama. Sɔli ala rasuli. Ka Ustaz Ali Sangare, Ala k'a kɔrɔta, Ala ka barika don a la, Ala k'a n'a ka denbaya jidi. Sɔrɔ min an t'a miiri, ya Rabbi, Ala k'o don du nin kɔnɔ, Ala ka du nin barika, Ala k'a yira jamana ni mɔgɔw bɛɛ lajɛlen na, ya Rabbi, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. A balimamuso fana n'o y'a ba tɔgɔma, ya Rabbi, an bɛ dugawu kɛ Ala subahana taala ye, Ala k'a ɲuman don, Ala ka sira nɔgɔya ye, Ala ka taa den balo, Ala ka den kunnaja, Ala ka kɛ garijɛgɛ den ye, Ala ka kɛ barika den ye. Wala ni ko nisɔndiyabaatɔ ka tasuma fɛ n'a nu ji ma faga, a daji b'a faga. Wala anw yɛrɛ dusu fara, an wasara, kuma caman t'anw fɛ. An ka dugaw bɛ yen, Ala ka san barikama di an ma. Ji min b'an ɲɛ, ya Rabbi, Ala k'o jigin an fɛ. Min b'an tiɲɛ, Ala k'an kisi a ma, Ala kira kan kosɔn, sirifu la hɔrɔma kosɔn, sɔli ala rasul. Ayiwa, alhamdulillah, Ustaz Tarawele ka dugaw, an b'a fɔ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. A minɛna ka ban. A kɛra ni dusukun min ye, a n'a bɔra yɔrɔ min na, a n'a nana yan Ala kama cogo min na, nin tɛ foyi fɔ yan ni Ala m'o minɛ. Mɔgɔbaw de bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔn. Ɔ, bɛɛ b'i ka hami don sisan min kɛ bɛ k'i kɔnɔgan ni moriw dɛsɛra, somaw dɛsɛra, tɔrɔbudalaw dɛsɛra, o to yen pewu dɛ. E ka hami don nin yɔrɔ in na. An ka nin filɛ dɛ, an ka sin ka fatiya ta ɲɔgɔn fɛ. Ni fɛn min bɔr'o la, an b'o ye. I ta ye banako de ye wa, furuko don wa, dugukolo ko don wa, duko don wa, denko don wa, kɛnɛya de don wa, ka don ni mɔgɔ jugu cɛ o don wa, samiyɛ ko de don wa, tilema ko don wa, baara ko don wa, kalanko don wa, min bi i kɔnɔ, kana fɔ ne ye dɛ, a fɔ Ala ye sisan. An bɛ sanganin di mɔgɔw ma, bɛɛ ka hami don. An ka jɛ ka fatiya ta dusuma ɲɔgɔn fɛ. Ni Ala sɔnna, ni fɛn min bɔr'a la, an b'o ye. Ayiwa, an ɲinana min kɔ, Ala k'o bɛɛ fara kan. An ka taaba silamɛ su, Ala ka saya kuma lafiya ye, Ala kira bonya kama, sɔli ala rasulu. Ayiwa, fatiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم آمين.